Balimao Annakuma, très urgent. Balimao biais samedi 18 octobre 2025. Comme Mali Soulamé Nyamoro de Farale Mignoronka. Nous avons au Conseil islamique. Ko Jatke Wale Morobeka Barajugu Mike Mali Kono. Comme Malien Beki Boulou di Nyogoma Kanga Yafa Nyogoma. Malien Amena Djabi Doumani Kebi. Ko Beka Douaoudo Mali. Ko Suno Ko ça ne va pas. Au conseil moro de Borakani message blanc amena message kala malien dem bela jelenga kuma na me anga mun fana fo ka da kuma ka nga da ko mali anga janga ni kuma la me dantigeri kai amado go masila ka fo ko nga ba mali bay avec de gon kono na anga kabiru wakati ja de gon no kele no ka bla lombo lambala de gon wana kala sababu ka basigi baliya lana jamana konona na akala sababu ka toro lase jamana deuma ka toro lase jamana ayrema bengan fole mui ko be mali jamana dem bela jeni wele kata sabalima ani yafa nyoma ani ko be jamana ro dembe wole ko kata sabalima ko ali yafa nyoma. Asimi Goïta Keleme ka mogo faw don kaso la kanga yafa nyogoma. Et puis ni mogo ne boli minge solame nunu yaro kuma ibeka fana to hukume nuko nege kanga korane kala anga nike. Naga bonya ba okangwa ho conseil mogo nunu. Asimi Goïta ka mogo beka kuma baram ke jiju koro wala sa ka bo ne ba kala magoyi. Nta do naga soro kuma la fe indirectement keni. Ne kelme mu fana ne ma fo nguyo warda o ma de. Mais ne be munga ni fo nyana. Aba doni ala chamachela asimitisi halim awtara al natara do maga misri kono ka do asimitisi anga janga kuma tolame ago kanga yafa nabi della ama jara transform mo gotuya amega munu kelebi ni olu delobe son mais ni asimi de la tason walde on fle kaso la asimi bola mason ango ka kuma tolame ani nyogo menen aninka an rekalfa don Allahu ta'ala an kalfa don Allah an yashi alama an jigi sama ala bengan flana ko ba nyi mali almami bela yeni fe ko ga do kunutu o kali sabati la ka bo ala kala yo kisi ani nema be ay ne de go islam o soro atine kunutu ke kanyini almanu bega kunutu ga misri la jamana ka basigila ani jarabi mu me anka de mu me anka dogo inga siga uli chuka amuna ante fefeu misri ka sorai mali kono alon ga sorai mali kono ko munte kunutu ke aga selu ko ngala kadaka niya me ko ibe dina ko baraka nye jamana kono aka so basigi de be lafiya de be salami ade fora hamina ne basigi salami ade fora hamina ne lafiya e sawana e mui anyine no almanu bela geni fe juma naka ani juma wara mu me da oka kuma ka unta wa khutba ko nana kawala na uta wa khutba ko nala ina fa anyine no wajul kala wala fana fa to ya kelena ka kuma ka unta ka wala na uta mu me kuma basigika mu me kuma jamana de ma kenya ka mu me kuma jamana ko wanyo ko meneka mu me kuma jamana de nga yere kalifa ka Allah taala la mu me kuma de wili kan ka bo jamana inka ni seba bolo non blala ala malien bela jele kuma me sanno wala anga kuma to la me abi usani karo kliyum wa ani saba kala ga jira sam ba kele ni kemanani ani binani wulun fla no bena octobre karo kle ta ani wulun flama samba fla ani samwa ani duru abela jele kuma me sanno ni au conseil mo ga fende anga to la me au conseil islamique nyama ya sofe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
Malion wallahi ala ko tiende wo tiende ne daleme ala ko la daleme couranela awa ne bi seli fana ndaleme ala la billahi nta ala ko yi Assimi Goïta mbe sigaka Mali Sulamaw mbe sigaka o bela jele ngame na ma korosi na ko kabe do Assimi abe Assimi torturu na ala ya chi kabeta do de dun ko jamana ka suma tanga Assimi be Mali ngona Mali te suma ya na do gen do abe Assimi gen to tiliara asa te ke nyuma yama maka tiende fo do hal Mali be niveau mina bi Assimi dan blani problème na M5 bara beken ka banka ka conscience glan ka di Assimi Goïta maka ka Kidal libéré ka dama ka bara beken ka dama ya betien fefe glan ya betien bi aw ko kanga sabali au conseil mo aw ko kanga yafa nyogo makanga sabali Assimi ye Moussa Maradon kasola Assimi saballa Arasbati flek kasola 107 et c'est Assimi est-ce que Assimi sabali mo ya ama sabali de Boubé Sara kasola Assimi saballa mais Assimi yera wololo bengen mal na folo chua mo mene awo kanga benga aw de la ka jeli sumato nenka dore tew ube Assimi Goïta be kata Assimi Goïta be campagne de la sabe abe fait Malien ka soutenir ça beta do Sulamaw de ka indirectement kanga anga kuma fo aw kenta fo ko kata kutuba ka ko Assimi fasada ma ante Assimi fasada bi anta dashini anta rano de ba kono de parce que anya bala abe mun saro law aw almami nyogon flek kasola Assimi yo lubla aw almami nyogon banjugu flek kasola Assimi yo bla est-ce que Assimi be ala yere donwa mu be ka jamana mara est-ce que be ala do est-ce que Abdallah be ala kula no amada ala kula awa ala kele de ba Assimi no fe almami fefe mana wuli kibe do Assimi ni mi kolosi bina jaraka mo bi mene mega tiende fo ngena ambe ka bunu kele ko oli ya marfatigu ye bi ayala je bina jara kumale bi Malion bina jara la melembe bi katema la Assimi kan bina jara kumale bi aw ni ala na krache aw yere ka mena ni image la bela jele ngani image ni nyoro ka de fleka tekere fobi bina jara kumana kunu ibala kale ko Mali président de kumana ay Malion na jobe pampan na chuka mina ni nyoro ka de ta Mali ben choko jugara tero de fleka kuma Malion fleka tegere fo de kumbi Malion de fleka tegere fo tero kumbi ateta be minesa bina kuma ka amo foko moko kana bina la mewa bo bina kuma kan de fleka Malion na joabi Sulamaw na ko kabeta bon Mali au conseil islamique ayere nyabala bi de atala kuma Mali tele la ko moko shigera moko name ko moko kunu ka fem partager moko fle dona ba moko kono ko bina kuma na Mali be tegere fo la bi Assimi ali ki refa a ben nga Mali on de fle tegere fo la bi Mali on fle jara transport moko fana be olu fana ni son jalo lobi olu fana be ni son jala bi e ma de bin joko juwara ni e bin joko juwara da Assimi Goïta e bin joko président madeli ka bin ka temen joko akam billahi tallahi jara transfer mo fana laje o awlaje abarga mo mowi abarga fefe joke ame jodi alsa ni soja bari ambela jirima ansila indonne me ambela fu abarga da parada ni alaka ni sawro tayama alaka ni sawro bo anya sala Mali Sulamaw anya ben na de bo bina deladi bina sona bo bina de tokobe fam Mali fam bebi nebe ga yela Assimi makwa ka obe moko bali ko moko kana bina la me ma ne pora ka chief o ngena la nunu ni sonja ke choko parce que bina kuma kan be Mali fam bebi billahi bina de kungolo be Mali fam bebi a WhatsApp groupe la moko bina ka ko ala abe ko ntlonga mala ben ala na krache ala jede mume ka fobi tije ol ko so ni fanga soro ki clean quoi ni mi clean ne be kila quoi anga ni vocal la me
transporteur wala ni ne foru ya menao ku ka dende mani ala bla ka fara ku dogo jamana bintuni ko fe u yere ka uga appelu lancer u bi réseau sans faire global ken no bi réseau sans faire ayala me wata pugera sans faire u bi wele kanu no mew wa ka chala fe fana bijabi ni dabri kala ule do kom mago sasini nyogona ni mumine na obetal bubiane ni mumine na obetal bubiane mi ayo minta ayo ba be kai we delili fasesuke est-ce que vous menu clodo ni wele kana obela ni club mo godo mangana u ba fo auta do nunu nyi mo minye auta do jini nunu nyi mo minye auta do ide mi bu u kofe auta donta awo anta donc on les idées qu'ils ont derrière la tête mais au buga mu ira na bi anye bula ni kodo jugu kera nu delila o lubi sabali sumelu muso mamso bora ya no ka delike ka jian kuma befo communauté internationale delike hal français ambassadeur euro chancellerie badine be no minu ye delike ko sumelu to no kaka bwa kata furake mi masami ala ma kusasini nunko ko ai o bela mo ko kanga sranjini mnye na bora ijabu yere doni na peut-être ani kurushi pani na ne yere ma ye yere ko femi be no ko ni jinim na na abina ambalola ko mo kusasini nunu mo do ira ana khaba mo kusasini nunu laïcité contrôle mo kusasini nunu démocratie contrôle mo kusasini nunu droit de l'homme contrôle parce que ou fait on ratifie le ambulante ko appliquer les mo kusasini ne sont pas démocrates sinon te parti politique ou chiu mo kusasini nunu mo côté droit de l'homme national te rus garder au boulot mo kusasini nunu mo côté droit de l'homme national ou te goïta de l'ANS aller ni doum ou tout minete no ko datu ko te juger mo sasini nunu mo côté droit de l'homme national OK abas nunu datu ma abas nunu avocat ko ko judiciariser fem borala abas nunu ko fe yo mo ko wero mine fana akacha mu ngachani abas nunu yere kan nombre yi ni droit de l'homme ko be no mo sasini nunu ba to no Wagner bi mo ko kantike ko do kalala donc ambela jele ni kuma messa bi bina dara de makadi bi bina dara bila majile makadi de an nyoro fana me voilà bon si ça uluni batilde jonde tegere fo terrusu deme jonde jadi su deme ayala mais way ode do parce que yo ko nyumande ke nete tegere fu ga fo nebe faruka o tede nebu yi ko nyumando be fengo fenke bo ere ka ya ro jessa ulu sabalila ko to usede kono nuko jarate boli wallahi be se ka jarajo sankele mais jara mo della vraiment ka ya fanyini ke befe ka ya fanyini ke turume ke de umasara ibaro tero no munyu ko jane billahi ute wari mine mo gola o to nanga dimsen do voyage ka bo murtani una na se jadi suma uyu contrôler ku ka papier duma uma turume kele minu da uda na je ma fama uyu mine ku ka papier mine kala je ko bega wa kele ngele sara e petini kele mbala o nyeka kele ako jadi su ya mine ya fe kanga papier la je ka adama uma ko anga wari sara e abe fo mu ma fama wala mali autorité o de ba ko kanga wari sara papier nda fale mbambu no ambe tan ko yoroji ambe tan jayroji je ko ni ay namala je jinya majole na ate bende ay dok makamede bon ne ba to malion be fara nunka malion ken be ka tegere fo bina kumbida bina bilama bina ka ngomi kadi bide ko 5 te ka beta fo 50 citerni olu boto ka bo ko d'Ivoire kana jamana ka armée ba no fe avion na combat donc ko jadi su ayatola mena mu fe ko ube abe bro mo bi tiku donc ne kelme mu ngani fo ngana ni ne karabi voilà les preuves ne jana mu fo ay dara ngana ani au conseil mo ngana akoko ko ka duawdu hal na ye qur'ane kalan ka shika kalan ka tleka kalan tanka simi ne be ka mali mara qur'ane kalani wallahi billahi abe ka fu de kalan abena la che qur'ane be kalan tien de ka qur'ane te kalan galunka qur'ane do be mine horoni yere wuludi ma mo min te ala don ate sabali e bi se ka qur'ane kala o yichugo jume awere almami nyogon imam seku sidibe sabalbugu almami flobulo kasola aw mo kele yu dele kuku blo ma son fobi olu era deme baga viromanu be tle ka koke mun ka juguno yi uteta kasola olu era somogo be shwani ka uteta kasola u ben galo ndoro mogola ka kureta ngalo ndoro mogola
ala ka hakɛ de bɛ Asimi nɔfɛ alimami o alimami n'i ko k'i bɛ Asimi dɛmɛ n'i mi kɔlɔsi i bɛ lebu sɔrɔ ala bana fɛn min na ni nɔrɔ la ala b'i lebu wagati min na a ka ɲi sa an pa yɔrɔ bɛɛ kunna ne kɛlen t'a bɛɛ fɔ ka ban n ka bonya bɛ au conseil mɔgɔw kan n ka bonya bɛ Mali silamɛ bɛɛ kan mais Mali problème tɛ seliko ye Mali problème tɛ an ka taa kuranɛ kalanko ye aw b'o dɔn ni ala cɛmancɛ la ala tɛ se ka na jigi ka taga Bina Jara nin gɛn ka bɔ sira la an yɛrɛ de bɛ baara kɛ Asimi Goïta kɛlen bɛ ka Sadio Kamara de bali ka baara kɛ Asimi Goïta maliyɛnw tɔɲɛ maliyɛn denw de bɛ kaso la aw ko k'an ka yafa ɲɔgɔn ma aw au conseil mɔgɔw k'an ka yafa ɲɔgɔn ma yani aw kana kuma an ka yafa ɲɔgɔn ma aw de kan ka taa fɔ Asimi ɲɛna mɔgɔ bɛ kaso la k'a bɛɛ bila président mun b'a ka jamana fɛ ni jamana bɛ guerre la wallahi b'i ka prisonniers bila a ye taa Ukraine bɛ ka taa kaso la denw de bila ka taa kɛlɛ kɛ bi ka jamana bɔ bolo la ni jamana bɛ problème na jamana den bɛɛ an mago bɛ den bɛɛ la an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan o ye président halala président yɛrɛ wolo de b'o faamuya président mɔgɔlankolon tɛ se k'o faamu deuxième guerre mondiale wagati o ka sɔrɔ Amérique farafinw m'u ka droit bɛɛ sɔrɔ 100%. Martin Luther King salen kɔ o don y'a sɔrɔ deuxième guerre mondiale banna donc farafin ninnu minnu tun bɛ kaso la Américains y'u bila ka taa deuxième guerre mondiale la irisiw ka sɔrɔso minnu bɛ ka na anw fɛ n ko kasoladenw de don a caman ye kasoladenw de irisiw ka sɔrɔso minnu b'an fɛ yen a caman bɛ t'u bɔ kaso la de ka marifa d'u ma u kana anw dɛmɛ olu bɛ ka hɛrɛ k'u ka kasoladenw ye aw bɛ k'a ka kasoladenw minɛ k'u tɔɔrɔ k'u torturer ala bɛ se ka hɛrɛ k'aw ye jamana mɔgɔw b'a den bɛɛ la bi mais an tɛ fara ɲɔgɔn kan en tant que an fa n'an baw bɛ kaso la aw bolo aw alimami ɲɔgɔn bɛ kaso la aw est ce que aw kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u kuma fɔ aw minnu bɛ Mali au conseil la est ce que nin kuma kan ka bɔ aw da aw de Mali silamɛw ka ɲɛmɔgɔ aw kan ka bɔ bi ko an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mun de kɛ aw ɲɔgɔn alimami ɲɔgɔn filɛ kaso la Asimi Goïta bolo ngalon kan olu ma bila aw bɛ tila ka na kan ka fara ɲɔgɔn kan aw de bɛ ka to ni maliyɛnw bɛ ka sa bilahi aw bɛ ka mun kɛ aw tɛ ka silamɛ baara kɛ nin j'ai été déçu aw de bɛ bɔ bi kan ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ tan aw silamɛ ɲɔgɔn aw kan ka kuma kelen fɔ Asimi ɲɛna a ka aw silamɛ ɲɔgɔnw bila aw tɛ k'aw silamɛ ɲɔgɔnw c'est à dire est-ce que non mais moi je ne vous comprends pas quoi aw de b'a to ni mɔgɔ bɛ a ban silamɛya la où est le sérieux k'aw ye au conseil ye aw de b'a fɔ bi k'an ka yafa ɲɔgɔn ma au conseil de bɛ bɔ bi k'an ka yafa ɲɔgɔn ma aw alimami ɲɔgɔn filɛ kaso la ngalon kan walidenw filɛ kaso la ngalon kan mɔgɔw faw filɛ kaso la ngalon kan ni maa kirikaraw bolo aw bɛ bɔ k'an k'olu dɛmɛ an t'u si dɛmɛ an t'u si dɛmɛ awa aw bɛ ka mun kɛ tantɔ walayi bilahi aw tɛ ka ala ko kɛ an t'a dɔn mun b'aw ni faamaw cɛ dɛ ne segu tugara n bɛ n kale ala la aw tɛ ka ala baara kɛ tan aw tɛ maliko ko la aw tɛ ala ko la fana awa n'a y'a duwawu don fana a tɛ minɛ ne de y'a fɔ bi a ka nin digira nin na quoi nin ye ne jigira tigɛ aw ka ko la quoi aw de bɛ se ka bɔ bi ni cɛkɔrɔba min filɛ ka kuma ta ni ne bɔra ka Asimi Goïta deli ko Asimi Goïta ka banjugu bila ni cɛkɔrɔba kelen ni ne bɔra ka Asimi Goïta nin deli ko ka mɔgɔ bila o ma sɔn e bɛ tila ka bɔ tuguni k'an ka yafa ɲɔgɔn ma e bɛ se k'o fɔ an ɲɛna cogo jumɛn ne b'a to ni mɔgɔ bɛ ban silamɛya ye quoi bon n'a ɲɔgɔnna su la to mɔgɔ caman b'a fɔ ko cɛ ko silamɛya tɛ tiɲɛ ninnu bilahi n'a ɲɔgɔnna su de don mais silamɛ bɛ se ka silamɛ ɲɔgɔn jafa cogo jumɛn aw silamɛ ɲɔgɔn dɔw bɛ u se ka na Mali la bi aw jumɛn bɛ ka aw silamɛ ɲɔgɔn ka aw silamɛ ɲɔgɔn minɛ bɛ ngalon kan mɔgɔ minnu bolo kan ka tila ka fara olu kan k'an n'olu ka jago ka mun an bɛ mun de kɛ hali an t'an sen di ɲɔgɔn ma a ye taa duwawu dɔn an ka sigi aw ye nin kelen de kɛ aw b'a fɛn fɛn kɛ a si tɛ ɲa parce que aw tɛ tiɲɛ kan dɔwɛrɛ tɛ o Asimi Goïta bɛ popularité wɛrɛ de nɔfɛ a dɛsɛra fɛn bɛɛ la viremanu a dɛsɛra viremanu na sisan a bɛ ka taa don silamɛw de kan ça passe pas an si tɛ alimami si kɛra duwawu don Asimi ye alimami si kɛra taga k'i bɛ kuranɛ foyi kalan Asimi ye aw tɛ ka Mali fɔ aw bɛ ka Mali de tɔgɔ fɔ aw ko bɛ Asimi de ma président bɛ o de bɛ bɔ yen voilà président bɛ o de bɛ bɔ yen
parce que horonte sulamete sulame be do sulamedi ay anya wajulu kala do ka kuma me ameno ka kuma kan kala ay naje non te metla ka wajulu kala do ka kuma kan kala anga na me folo be mali président toro Présenté le de Malo. sisan samine Présenté où? président be malla sansa toro Ay présenté. juma ne be Fingé le wéro. Ana famaro de sigle me président. o fama toro Kuita. mo te président o join Oyama famaro yo. nanga fama do de do fama o kore militaire nga fait forces armées maliennes afoko fama mais mali président wa Amage président polo. abela jeli am ma be flo nyakoro ko présenté voilà anga wajulu kala do kuma na meno kuma kan kala ambe je kula me nyon fe voilà anga wajulu kala do kuma na c'est très important akal ay name wallahi kam yana ka jiya da jiya jamana shi te ko do di ajo ibe jodi au bi ladriya di au be ka chentigi di kuma min be auda jamana jo srafe kuma min be auda jamana tlini srafe kuma mun be auda adamadiya sabatili srafe kuma mun be auda ala ka dine la sili srafe a chenga au be to chendika wodi ba to da ba wodi don mo yere ko ala be kafiri jamana debe kafiri jamana ko ala ba debe kafiri jamana ala ba deme ni ladiri nga islamic jamana ko ala ba ci na maka ladiri ay ke ladiri ko ala ba u deme auka o ladiriya ala ba u deme auka o nyama ya dulan ko nyuma na maka ladiri na maka matlini ala ko kuma min be auda ta na fada abana kuma be flendi kuma be fle abana donc ninde information kumbe bi malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene ka corpor modu urgent 10 euro be no ya reta ko fa baga bangue information be du aw so mo be malla Sénégal ko bara Cameroun abul ko orange numéro ta nu to mo 40 ka na wari ci mo ba so orange money la sur place wari ci go fala to droma gele sara wari ci go fala na sabana bada 1 euro 99 c'est 2 euro keme fla dro o de kundo akambe ciao ciao